Niger saradasiw ye laseli kɛ ko kɛlɛbolo min dalen don Petel Kole ko jatigɛ wale mɔgɔw taara firi olu kan taratadon tilegan fɛ u k'a kunnafoni di sɛbɛnfura min bɔra arabadon wulafɛla fɛ u y'a jira k'a fɔ k'a dɔgɔlenba ye jatigɛ wale mɔgɔ 26 u sera ka minnu olu faga ko mun ye Niger saradasiw ye ko mɔgɔ 10 o bi tora kɛlɛ la mɔgɔ 7 o jogira saradasiw ka kuma la arabadon fanga sinamatɔn ani mɔgɔ minnu bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔ kan Sahel kɔnɔna la lakana koɲaw kan y'a jira k'a fɔ ko dankarili juguman dɔ fɛnɛ kɛra Chatuman ni ale bɛ Tera mara kɔnɔna la u y'a jira ko mɔgɔ min tora a la olu mɔgɔ ninnu ka kuma la k'a bɛ saradasiw 91 bɔ ani ko fasojama mɔgɔ 40 hakɛ ko o de fagara ni kunnafoni AFP ko a ma se k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn ni tiɲɛ don walima galon don o kɔfɛ Niger fanga ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko ni kunnafoni min fɔlen filɛ k'a fɔ ko dankarili dɔ kɛra ko galonfin ko kuma minnu don ko kisɛ kelen t'a la ko tiɲɛ tɛ